Tile bɛna farinya kosɛbɛ ni dɔgɔkun in na Mali kɔnɔ, an balimaw aw bisimila Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Mali foroba cakɛda min bɛ yen nɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen don wagati koɲaw dili ma, ale ye sɛbɛn dɔ kɛ karido marisi kalo tile 8 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi tɛnɛn don marisi kalo tile 9 ka taa bila marisi kalo tile 15 la ko tile bɛna farinya kosɛbɛ Mali fantan 4 kɔnɔna la. U ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko tile farinya bɛna taa degere 34 ka taa bila 45 la. Wa nin ko kɔni bɛ to sen na fo karidon marisi kalo tile 15. Kalo dɔnniya k'a fɔ tile farinya kojugu min filɛ nin ye a kɔlɔlɔ kan kɔni tɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa dɔw bɛ yen nɔ a ka jugu olu ma ka tɛmɛ tɔw kan i n'a fɔ muso kɔnɔmaw, denmisɛnninw, maakɔrɔw ale ni banabagatɔw. Okumu kɔnɔna la u ye ladilikan dɔw kɔni bila sen kan i n'a fɔ ka to ka ji min sanga ni waati i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na. Dumuni ɲumanw minnu ka ɲi farikolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiridenw fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma. Ale ni tilekɔrɔ bɔli ko o dɔgɔya kosɛbɛ ni waati ninnu na. Ka finiw don minnu bɛ se ka aw kisi tile farinyaw ma, ale ni ka to ka farikolo yɛrɛ kɔni k'a lasumaya. Wa nin kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a hakili to maaw la, tile kɔni a bɛ se ka juguya minnu ma i n'a fɔ an kɔni y'a fɔ cogoya min na. An ka kodɔnnaw olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati kalaya min filɛ nin ye ko a bɛ farafinna jamana caman kan. Ko wa fɛnɛ ko wagati yɛlɛma o kɔlɔlɔ de don ni o ye changement climatique ye. Wa nin waati min yɛrɛ fɔlen filɛ nin ye a nana bɛn ni sunkalo tile 10 laban ye. Sun yɛrɛ kɔnɔna la ni a yiralen don k'a fɔ ko ale de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ Ala ka sun ta fanga di sun donna bɛɛ lajɛlen ma. An balimaw ni kibaruya min kun b'an bolo ka da u tulo kan, a ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.